karamɔgɔ de b'a tungura dugu kamalen kuntigi ka sini npogotigi o ye laada ye nka dugu jɛ fɔ ka taa bila fa sen kan a bɛ fa ka tigɛnɔ ko fɔ dugu kamalen calaki e ka baro kɛ ni npogotigi ye sufɛ o ye laada ye nka ka si n'a ye ka tile bɔ fɔ k'a dɔdɔ ka taa bila fa ka so o ye fa ka tigɛ n'a ye o ye fɔlɔfɔlɔ kasi o bɛ se ka kɛ o bala cogo bɛ di bi abonné ko na dɛ ne n bɛ n bolo bugɔ ka don a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin chère o don sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Amadu Keita Amadu ko a ko docteur Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn a tun bɛ farigan de bolo nka an bɛ dɔnni minɛ i ko bi a bɛ n'a fɔ nɔgɔyaba kɛra sabula a tun bɛ dɔgɔtɔrɔ la tile fila in na kabini sɛbɛnna ko tile 30 tɛmɛnen a dɔnbaw ni teri sira ni balima siraw olu kɔni y'a sɛbɛntiya sira bɛɛ lajɛlen fɛ hali n'o y'a sɔrɔ gouvernement yɛrɛ ma kunnafoni di kɛ Choguel kɔni a kɛra n janjali a sigila ka na a ka kɔlɛ la taama ani dumuni duman kɛ i k'a dɔn farikolo kɔni lafiyara fo k'a fɔ k'a to ten Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko a bɛ ne ka waati bɔ kuma kunjayara dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga kan premier ministre dɔw ko farigan joona kan a kuma kɔni barika bonyana fo ka taa se a hadamaden yɛrɛ kun siranna farigan in la ka la dɔw fɛ cogo min na nka bi Amadu Konare i k'a dɔn Ala b'a a seko de la min ye Choguel Kokala Mayiga farigan kɔni banna farigan in waati a kun fɔra de ye k'a fɔ k'a na lafiya kɛ fɔlɔ yanni ayiwa ka segin ka na baara kolo gɛlɛn min ni jamana kelen bɛ k'o kalifa a ma n'o ye premier ministre ye Amadu Konare k'a don lafiya bɔ waati wele dara colonel Abdoulaye Mayiga ma i k'a dɔn k'a jɔyɔrɔ fa sabula i k'a dɔn k'o bi danga min na ayiwa sigi tɛ se ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko dɔw kɔni ye kuma caman fɔ jamana min n'a bɛ n'a fɔ Mali hadamaden da ka teli i k'a dɔn kunnafoni jugu walima kunnafoni ni bana mini i k'a dɔn ka teli maliyɛn fɛ sɛbɛnnikɛla ko dɔw kɔni ko Choguel Kokala Mayiga e ko nin tɛna kɛ bolo yɛrɛ bɔlen la wa ɲininkali tun bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko n'i y'i ko ta k'a lajɛ Choguel Mayiga ye politiki maa ye a bi kodɔn a kalannen don a ja minen bɛɛ maa kelen min sera ka tiɲɛjala fɔ tubabu ye Nations Unies i k'a dɔn olu ka bunako sanfɛ Choguel Kokala Mayiga don a donnama in kama jafarinyaba donna farafin jamanaw na jafarinyaba donna jamana ɲɛmaw la sabula i k'a dɔn bɛɛ tun bɛ kuma min ŋunungunu a da jukɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a y'a fɔ kɛnɛ ka canjara sɛbɛnnikɛla ko min bilala nɔ na kɔsa in na hali n'i ye jamanadenw ka muɲamuɲa ani jamanadenw ye bɔli min kɛ ka taa kunbɛn a natɔ ka bɔ ONU na Amadu Konare o b'a jira k'a fɔ Abdoulaye Mayiga a fana ye maaja gɛlɛnmanba ye a fana i k'a dɔn a tɛ kuma bara kɔnɔ Amadu Konare yalima ɲininkali de bɛ kɛ hami min bɛ sɔrɔdasiw la n'olu bolo de bɛ fanga na Amadu Konare k'a dɔn o de ye jamana tali bala sɔrɔdasiw yɛrɛ dama n'u bɛnna k'a fɔ ko in ka don u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ ka ko in bɔrɔtɔ yalima docteur Choguel Kokala Mayiga a na segin ka na tuguni wa sɛbɛnnikɛla ko sigaba de bɛ maa caman na ŋunuŋunu kɔni barika bonyalen bɛ k'a fɔ de wele na bila Choguel ma tuguni a kana a sigi a sigiyɔrɔ in na sabula i k'a dɔn fari jolen don min kɔni lakalen don Amadu Konare i k'a dɔn tubabukala ani tubabu sɛbɛn a ngɔri ti ban n'i bɛ kuma fɔ i b'a fɔ ko lala nka min kɔni fana jɛlen don Amadu Konare i k'a dɔn ayiwa min ye colonel Assimi Goïta ye a fari fununen bɛ tile fila in na kosɛbɛ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ masakɛ min bɛ taa ka segin la Bamako n'u ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ Amadu Konare o b'a jira k'a fɔ a jɔyɔrɔ barika bonya kosɛbɛ wa danayaba min dalen don a ka malidenw fɛ o danaya kelen de fana b'a ka farafina jamana caman fɛ Amadu Konare i k'a dɔn faramafɛnw de bɛ ɲɔgɔn gɛnyɔrɔ dɔn anw de ye kelen ye anw sɔrɔdasiw de ye fanga ta yalima n'an ye bɛɛ sen bɔ a la k'a bɛrɛ bɛn an ni ɲɔgɔn cɛ an ka laɲiniw tɛna sabati wa Amadu Konare i k'a dɔn nin hakilina ninnu kɔni dɔw fana bara k'o fɔ nka min kɔni jɛlen don mɔɔw dalen don a la k'a fɔ docteur Choguel Kokala Mayiga cɛngana don politiki dɔnbaa don i k'a dɔn a ka jagɛlɛn n'a ka jafarinya kɛra sababu ye a ka to a duman caman sɔrɔ jamana in kɔnɔ n'a seginna ka na Amadu Konare k'a dɔn ti bali maa na nka n'a nan dɛ fana ayiwa Amadu Konare k'a dɔn dɔw kɔni sigilen don k'o kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye
anya min bo le témoin kono chere karamo da batungora ne bin diga do teliala kuna fondi sebe le malien minye Y Marco ani Y Sangare olu yubolo blajila uye sebenge akoy ka donga fo dongodo angatanga na ikado ko jere sigiranga mabani shute min vora shufe no tum vora sogoma ikado nga fo jere atunduna mesena minye ikado kolwar ka ka soradasi ma binani woro mume kasola malila eko ikado nga fo atika jentozi wuliwa sebenigala ko ako minye ikado ko be na kechugo manya afo chugo tenye ikado ko mabse ka fo ikado ni shedu nga ko be okizala ako minye ikado ma binani ani kononto jamana ere kai ikado ngani ya jirake ka muso sababla ka bwala ka to kamalingoro gujuguju bilibili jamia ma binani ni woro ka olu kari kasola malila ya ako ikado ko ingeme ka kulwar jamana nyema tojiwili wa tojiwili ere seme farafinani jebunu kara bela jerelema sebenikala ka fola ako minye dunga bo chi ale kofe mali man la nyini vlake ko mali ya jira ikado jema na alasani ba do tigitigi chen ko min kera ikado ajota la bi ajota la shini opuma farafin de nyuma na ni filila ni ikado ya moria dira ima ka boda dima ikase ka ikado so ika filima ninga yafa dili ako ikado anye tabia maragunde ikado obe ko bela jele dakala o ngani e filila ka kla ki to filikono ka ipiri para ikado ko alaba abigwe minye imasigini oye ako mabse ka fo okara ko nyegoi sabula mali ya nyini ikado alasan dramani watarafe aka laje ko mingeli vle ko me ale ya bela jerele borobiri mali kuna okuma aka son jema nyana ka jira ka fo ale tun filila wa bi ya fa nyini mali deuve ikado anga ni ngo info ka doso sebenikela ko alasani bana o mi made ikado jamana fama yu sigi akara sa atitugo atitige ko nyere nana ya be nyini ngala sani ka fanga yogo okuma aya bo ikado fuguri bo dabadala kana ya fa manga ni nyini sebenikela ko ka fara ofanaka ninye ikado ka do me femina sesa iyo done ikado ka bakene kan ya fa nyini ma ninga tlaka do dugudugo ni dugola dugutla fe abe chide unchi ikado dugutla fe abe yado je fama woro abe olu korkori sebenikela ka fola ako minye mimbalila malidona ode ka fo alasani yere jigila ma ba mimbe ikado ni oyere ye aka conseil spécial ko mima ali kulubali ko ayo chi dugutla fe ka bo kulwari kata fo nyoro sherifuke ale ka demayala wasa o kase ka tai kado awasoro na doni barake ubse ka puma ikado mali finitigila ka ufe chigo mina sebenikela ko asera ni mbelawa minye ibita sherifu minve oye mali denye oni autorité munumbe fagana bi olu bela jerele ka hamina de kelenye malika kelenya malika bonya malika kado aka maliya ka to aye maliye o kuma ikado ni eya ke shori koye katla ka taki bi jigi bi kado mawrauka ko ni ngoi na maldo na nywan ko bla chugo shila sebenikela ko ikado jabi jonjo masoro ko la folo o kuma aya ke shori etu minye jien seleki nani jere je kulu atari jigi bi oluka ka jigi bi minye farafina wuro dunya vaka keliato sede auka o kuma minye chide unchira ku chini ngakla ku chi amanya minye ko sa minye kado farafina ka keliato sede au wuro dunya va fe uyu wakulu do jamana nyema basabala ko oluka na puma colonel Asimi Goita fe elenu kana bullet nomi ka dako akaseka ikado ni kulwari kauka awani mpingani kela nunu labla chogomina sebenikela ko ikado ye dovolo mvo mali finitigila ka ko chiwrebe lela minde nyindireke ni awbina wala amusa ayina wala musa na tina ola ikado aya to chitande onmulo ikado eko ma yele mado delegation wa sabula minye maki sali Senegal nana ado akufgana fokata se ikado togo kauka musage for nyasimbe nunu ma sabade tunganga na ikado malila onga manya mingo ikado awa maki ka ma Senegal ka kwa maki ale yifoshi ka bo jamakulu chela minye ikado nana ado akuvo kase minye ikado togo ka kwa masake ofana yifoshi ki nono blani aka ministry minye shini me jamana wala kunyuma ka fara ikado awa ngambi ka oluka masake no adama baro nunu ma sabadi nana u bismillah jamana kundigi fe bismillah ngoni na ikado akoko ningara komoko belebele baye sabula minye delegation mu nana unolu ye nyanye lerefla olu bole ko fe u jamana nyema demani nywanche ka donga dashwa udala karau ka fenedri wonye bela jerele datugu o ka puma uni nywanche chenjala ka fo ka do ubole puma ere ma fo ma ye koy micro ni tenguna ma o ma dala mimi twa o ka vo okoko no pas de déclaration mimi ngle fo oko no interview o puma betemena ni yere déclaration make fo make onga ikado halini ma mi ndem mishu minyorola bela jele na do ko jiflenti ni ini ka do nga fo asimini ajew ye nywanye wo
ini a yɛrɛ kelen ye ɲɔgɔn ye o malidenw ni jamana autorités bɛnnen don min kan a b'o de f'i ye i k'a dɔn k'a fɔ awa ko in bɛ danga min na malidenw ko Alassane tun b'a fɛ k'a yɛrɛ kɛ victime ye k'a kana a yɛrɛ kɛ victime ye sabula a y'a jirali mun kɛ k'a fɔ ko Mali b'a la ka chantage kɛ olu la ko Alassane fɔlɔ ye nin wale in daminɛ kabi diɲɛ lawale sabula ni hakili b'a la gwɛyaba donna waati min na Alassane bɛna fanga na a y'a wajibiya i k'a dɔn an kɛrɛfɛ jamana dɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni o ye Togo ye a jira k'a fɔ ale ka kolowari maa minnu bɛ yen n'olu ye kolowari ka awa ŋwara filila dɔw ye ko n'olu ma bɔ i k'a dɔn Togo kana di ale Alassane ma a k'u datugu kaso la ko ale dati don i k'a dɔn farafinna cuala kumana wa a bɛna i k'a dɔn karangada sɔ a karaw ale ni o jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko ni maa bɛ chantage ko fɔ Alassane fɔlɔ de ma chantage daminɛ farafinna gun kan wa a ko i k'a dɔn k'a ka hakili to olu la dɔɔni o tuma nin kɛwale min kɛlen filɛ a y'o diyagoya ko min kɛ ni a ka opposant politique nana d'a ma ko hali bi n'a ka bi o dɔw bɛ kaso la Alassane bolo a sigili ni bi cɛ o tuma n'ale taw ye marifaw ni kamiyɔnbaw ni k'a dɔn remorquew fa ka tila ka pankuruw fa k'u bɛna Mali dafiri Mali ye tɛgɛ da olu kan k'a fɔ de ko ale bɛna chantage ko kuma fɔ i k'a dɔn k'o kuma ko Alassane bɛ ɲini ka ɲinɛ dɛ o tuma ko gwɛyali fɔ k'a fɔ k'a to ten sabula min ye Mali jamana faamaw bɛ min kan u y'a jira k'a fɔ nin ko in na k'a fɔ de k'u bɛna nin dabiri Mali da la an n'an ka muɲu a n'an ka saamɛ bɛɛ an tɛna jɛ ni o kelen ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ le Malien kɔnɔ Mali den ye Amadou El Konare ne Amadou El Konare k'a dɔ suya ju ye kilisi ye Amadou El Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don Seydou Konate nin y'a ka fasiri ye Seydou Kodi Amadou El Konare i k'a dɔn min ye Burkina Faso ye i k'a dɔn fanga bɔsi ani fanga daraki kɛnɛkolo jala kan a laban kɔni kɛra sa lieutenant colonel Daninba ale min kun bɛ fanga na ni sɔrɔdasi don a yɛrɛ jɛnna n'a ye sa ni ka kunnafoni di télévision na ko ale awa a ye fanga bila a ye wala sɛmɛ Amadou El Konare a date bila diɲɛ nɛgɛtana kɔ jumadon septembre kalo tile 30 tɛmɛnen o don denmisɛn sɔrɔdasi kulu dɔw farala ɲɔgɔn kan a ɲɛmaaya bɛ capitaine Ibrahima Traoré bolo i k'a dɔn Burkina bew u ka télévision so la u ye kunnafoni bɔ k'a bi tali lieutenant colonel Paul Henri Savadogo Damiba o don i k'a dɔn u ye fanga bɔsi a la Amadou El Konare fanga bɔsi k'u da donna na cɛ in nana fanga na u bɛɛ nana fanga na u sɔrɔdasi dama a bɛ ni ka kalo 8 kalo 9 bɔ layidu de tar'u fɛ ka ɲɛsin Burkina jamanadenw ma Amadou El Konare u sɛgɛnna u ɲanina o yɛrɛ de kɛra sababu ye président Ngɔrɔ min kun bɛ n'o ye Oroko Mare Awa Christiana Kabore u ka fanga da bɔsiw la sabula o fari falen kuro kosɛbɛ i k'a dɔn Bamanji kɛlɛ ani bingali kɛlɛ a bɛ ne ka ba Burkina bɛ sɔrɔdasi ani u ye jamana pɔsɔni k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ɲindi ye o de kɛra sababu ye Kabore kɔni u ka fanga minɛ u jɛna n'a ye ka min bila u ɲɛma o ye Daminba ye Daminba fana kalo 9 i k'a dɔn a ma nɔbɔ ko la kalo 9 i k'a dɔn dɔ de bɛ fara gɛlɛya ka don o don olu dun tɛ se ka jɛ n'a ye olu sɔrɔdasiw ka fanga ta wa jamana kɔnɔ jamana ka laban ka kɛ batɛmɛsira ye o ye kawale min cɛ ka jugu kosɛbɛ u nana sɔmina k'a fɔ Daminba i k'a dɔn a ka kurutu ani munumunu salo cayara a bɛrɛta n'a kun zɔnna ka filɛli kɛ a ye taama kɛ ka na Mali kɔnɔ i k'a dɔn Assimi Goïta ka n'o ɲininka o ye kangari caman da ye ni ka ladilikan caman d'a ma i k'a dɔn a tɛmɛn'o kɛrɛfɛ u tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn farafinna jamanaw a laban na wa jamana minnu bɛ ni jamana sabatilen ba tɛ u fa ma u ka ŋanamu ni a wa tamasiyɛn jugu b'u nɔfɛ a laban na ka tugu olu kɔ don o don kuma kura o tɛmɛnen kɔfɛ fana marabajugu a laban k'i ɲɛ gɛrɛ bɔ olu la awa ni wasa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin damanda de nana kɛ sababu ye a jɛɲɔgɔn kɔni u ka fanga in bɔsi a la fanga bɔsilen yɔrɔnin bɛɛ i k'a dɔn min kɔni ye ɲɛmaa kura ye o de kɛra Ibrahima Traoré n'a ka cɛdenw u ye kunnafoniw di kunnafoni minnu kɔnɔ i k'a dɔn Burkina yɛrɛ bɛ jɔsen min na gɛlɛya min y'a sɔrɔ nin waati in na i k'a dɔn ani tamasiyɛn minnu kan ka kɛ olu yɛrɛ hakili bɛ min na ayiwa min bɛ se k'a to farafinna ayiwa Burkina ba a jɔyɔrɔ sɔrɔ farafinna cɛmancɛ kolo la u ka hakili bɛ minnu na u da sera nin bɛɛ ma a ma ɲɛ min kɔ sa i k'a dɔn lieutenant colonel Daminba a yɛrɛ jɛnna n'a ye se ka kunnafoni di k'ale démissionnera k'a ye fanga bila Amadou El Konare i k'a dɔn farafinna yɛrɛ jɛkulu CEDEAO o b'a ka laada ko la olu kɔni ka taa ka segin ni ɲininkali bɛ sen na a ko an bɛ min na ko bi i k'a dɔn min ye jamana ba fila ye farafinna olu kɔni ye taamasiyɛn di Mali ani Laginɛ i k'a dɔn cɛmancɛ fanga ka taa katimu minnu na ani u b'a fɛ ka kɛwale minnu kɛ Amadou El Konare i k'a dɔn taamasiyɛnw yelen don
yalima ɲininkali de bɛ kɛ capitaine Ibrahima Traoré a b'a fɛ k'i nɔngɔnda walima k'i ɲɛmada Mali walima Laginɛ ma wa o ɲininkali tɔmi bɛɛ nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ Daba Tunkara min tɛgɛ don teliya la i jɔ k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn Amadou El Konare mbala cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni sɛbɛnw kumana hali bi n'a ka be Sumayila te jara a fana kumana Sumayila ko ne ko dɔ farali CNT jama kan a dulonne de me fɛ na kunnafoni sɛbɛn tɔgɔ Chama yew Sumayila te jara numéro 196 du lundi 3 octobre. Ma tɔgɔ ɲini o a bɛ kɛ le du Mali de ye o fɔ joona ayi n ko a bɛ k'o de ye le du Mali an k'a kɛ le du Mali walima le du Malien maliden ɲɛ de naam n bɛ Sumayila te jara dɔ dɔn n ka denmisɛnnin don ne de y'a lamɔ naam o tuma n'an tɛgɛ don le du Mali ale kumana Sumayila te jara ko a ko CNT la ne ko me fɛn kelen bɛ nka ma kɔnɔ ni dɔ min fɔra ko ka dɔ fara jama kan o ko dulon mɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko yala CNT maaw bɛ fɛ k'a kɛ lemuruba ye k'a bɛn u yɛrɛ d'a ma wa ɲininkali tɔ min sɛmɛn bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'a la min ye k'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma donna tɛmɛ fanga camancɛrɔ a sariya kow la min kɛra sababu ye ka dɔ yɛrɛ fara transition jɔ kunumɔ kan ka i k'a dɔn laɲini kuraw boloda laɲini baw la a fɔra k'a fɔ i k'a dɔn awa CNT jamakulu hakɛ min bɛ yen maa 21 a n'a kunkan fɛ olu ka fara a kan walasa min ye jamana jɔsen bolofara biyɛ ka i yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn sariya ta yɔrɔw la a sogo kana sarada maa si kelen kɔ sɛbɛnnikɛla ko sɔn kɛra o ma sɛbɛnnikɛla ko fana min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ transition jɔ kunuma na dɔ ka fara o fana ka jamanaden bɛɛ ka bonya kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ o fana kuma fɔra a kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko ka fara o kan sariya bolo minnu ka kan ka yɛlɛma n'a bɛ kɛ sababu ye ka ko in tɔ ja tama yɛlɛma donna nin bɛɛ lajɛlenlen la nka taabolo minnu fɔra belebeleba fila bɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ olu mɛn bɛ i k'a dɔn sira la dɛ fɔlɔ ye jumɛn ye CNT maa 21 k'olu ka fara a kan walasa maa wɛrɛw b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ a ko kɛli mun kɛra anw minnu dara ka bila kɛrɛfɛ anw kana n'anw ka sɛbɛnw ye kura ye anw ka ta ka don a la i k'a dɔn o kuma o fɔra nka i k'a dɔn ko mɛn bɛ sen na dɛ minisiri hakɛ min bɛ yen k'o jama ka ca i k'a dɔn ka kɛ ni gɛlɛya min bɛ jamana ka dɔ ka bɔ minisiri la k'a bɛrɛbɛn maa 25 milaburu n'i k'a dɔn awa dɔkiba donna minnu mɛrɛ tɛ gansan i k'a dɔn olu ka bɔ a dɔn dɔ ka bɔ jamana ka waganden donni na a ko i k'a dɔn o ko fana o ma kɛ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko nin n'a damanda minnu filɛ yala maa bɛ se k'a fɔ yɛlɛma kura min kɛra nin tun ye fɛɛrɛ de ye ka transition mɔnɔ bɔ ka fuguri bɔ daba darɔ wa n'i y'a sɔrɔ o tɛ bɛnkan ye min ye ni jamanadenw kumana min kan waasa bɛɛ lajɛlen sen ka don jamana jɔli baara la fɛn minnu fɔra u ka jamanadenw ka hakilinaw ta bɛɛ la n'o dɔ ye CNT jamakulu dafali ye n'o dɔ ye i k'a dɔn gouvernement dɔ ka bɔ terrain de vie la n'o ye nafoloba minnu bɛ tiɲɛ i k'a dɔn an ka cakɛ bondaw la ani i k'a dɔn awa faamaw yɛrɛ ka taliba gansan i k'a dɔn u ka fugula sɔgɔw ni wɛrɛ sɔgɔw ka nin bɛɛ bɔ jamana kan sa u bɛ sara u ka dɔ k'u yɛrɛ ye waasa jamana yɛrɛ bɛ se ka nilahini dɔɔni jatew y'a jira k'a fɔ kabi transition nana min ye musaka minnu bɛ yen ni dɔ bɔra olu la a nafolo b'a la ka min ye Mali yɛrɛ ye ko a dagosi ka bon kosɛbɛ a ko n'i ye réalisation ba minnu b'a la ka kɛ n'o ye i k'a dɔn awa cakɛ bonda baw ni koba minnu b'a la ka kɛ jamana kɔnɔ marifasan sojɔ dɔgɔtɔrɔso jɔ n'i k'a dɔn awa mugu ni kisɛ n'a ɲɔgɔnnaw ko i b'a bɛɛ lajɛlen de mɛn sisan tubabukan na ko financé sur budget national o kuma ko o tun tɛ Mali la fɔlɔ i tun b'an ka koba fɛn o fɛn ye a bɛɛ lajɛlen tun ye i k'a dɔn nin jamana in y'an dɛmɛ nka sisan an yɛrɛ k'an bolo don an ka jigiɲɔba la ka nafolo bɔ ka koba dɔw kɛ i k'a dɔn k'o tɛ ka kɛ gansan ko k'a sabu kɛ min ye jamana ka terrain de vie a sɛbɛkɔrɔ lajiginna maa minnu bɛ yen nafoloba minnu tun bɛ tiɲɛ DFM ni direction na ko belebeleba de bɔra o la o de kama hali faamaw ka jɛlisɔn bolo dɔ bɔra a la o de ye balawu ye jamana kɔnɔ n'u ma jɛli sɔn jamana tɛ yiriwa mais ka jɛli sɔn 200 400 nka i ka 1 million di jɛli ma fɔ jɛli ko n t'o fɛ n t'a fɛ mais comment nous sommes dans quel pays e ma foyi kɛ ka na i jɔ miniti kelen ka so wele on te donne 1 million et tu refuses Emmanuel Konare i mana kɛ hɔrɔn ye cogo o cogo ni i bɛ taa muso ɲini i y'a dɔn i kɔni i yɛrɛ tɛna t'o ɲini dɛ ayi jeliw bɛ taa ni maa bɛ taa muso ko kuma na i ka so i yɛrɛ bɛ t'o fɔ wa jeliw bɛ taa alors nka ka wari di jeli ma fo ka ci ani muso fo waati de sera
waati de sera naam o kuma k'u ka dɔ fara jeliw ka budget kan voilà merci o kuma kunnafoni filɛ an ye min bɔ Leydi Mali la a ka bidon boli la Amadou Konare ne maa jɔlen t'i ye kɛnɛ min kan n'i y'i sigi u b'a fɔ yalima karisa taara wa n bolo bugɔ ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène o to Amadou Konare ade nin y'a ka fasiri ye ko di Amadou Konare i bɔra ka kuma min fɔ i k'a dɔn wulibali don tarafatani don sirène fana y'a jira a ko muso dɔ bɛ ministeriya la a tɔgɔ ye ko Fatumata Diko Fatumata Diko yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye Mali gouvernement kɔnɔ n'i y'a fɔ Fatumata Diko maa ba kelen bi i kunkolo yɛlɛma n'a fɔra i ko ministre do i b'a fɔ k'e t'a dɔn Amadou Konare a dɔn dɛ ni maa kɛra ministre ye baara de b'i la takun b'i la i ka ministeriya i k'a dɔn hakilina de b'a la wa baara kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la Fatumata Seku Diko ministre délégué auprès du premier ministre chargé des réformes politiques et institutionnelles Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ye ka kurufale kuruka a ko ministre dɔ bɛ yen kaban min bɛ nin baara in kɛ Fatumata Diko kɔni d'an b'o senkɔrɔ la de tiɲɛ i k'a dɔn sabula kɛwale tɛ baara yɛrɛ tɛ kabini n'a kɛra ministre ye don min ka n'a bila bi la Amadou Konare k'a dɔn ale kɔni bɛ taa nɔfɛ ten a bɛ segin nɔfɛ ten a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa ministre min ni ale b'o la n'a a kalifalen b'a ma Amadou Konare a na bɛ ministre kɔni senkɔrɔ la de ɲagasi min ye Isaka Mayiga ye Amadou Konare Ikasa Mayiga a na b'o senkɔrɔ la de ɲagami a ko hali kɔsɛn in na ɲɔgɔnyeba min kɛra jamanadenw fɛ Amadou Konare n'o sigi ka fɔ ani taa ka segin Amadou Konare k'a dɔn don kelen da kelen maa ma jɔlen ye k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ gɛlɛn da k'o fɔ walima a ye sira ta k'o fɔ kɛnɛ in kan baara in bɛɛ lajɛlen tora Ikasa Mayiga de bolo sɛbɛnnikɛla ko n'ale ka ci kɔni kɛra min mana kɛ jamana fo n'a bolila ka t'o ɲɛfɔ premier ministre ye fɔbaa wɛrɛ dun b'o la ani yebaa wɛrɛ b'o la min d'ale a ko an bɛ don min na ko bi Amadou Konare a fɔra transition a fanga ka dɔgɔya nafolo tiɲɛni ani nafolo bɔli la ni ministre so dilanla Amadou Konare k'a dɔn wali kasabi na d'u ma kalo o kalo baarakɛlaw nata olu nasara bon d'essence na d'u ma Amadou Konare k'a dɔn u na dumuni kɛ u na kafe yɛrɛ min o budget langolo min baraka ta ka di ni muso in ma Fatumata Seku Diko Amadou Konare a ɲɛki wɛrɛ bɛ jamana ye min tɛ nin ministre so ye ministre so yɛrɛ min ni nafa t'a la jɔyɔrɔ t'a la Amadou Konare fo ka n'a ta k'a dulon ten sɛbɛnnikɛla ko caman jɛ fanga yalima u ye nin ministre so in dilan dalu jumɛn in na yalima kun jumɛn in de b'a la Amadou Konare k'a dɔn a nafa de ka dɔgɔ nafa yɛrɛ t'a la koyi sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ministre so a fɔra caman ka bɔ a la a kan ka daminɛ yɔrɔ min o ye Fatumata Seku Diko ka ministre so ye je donne l'ordre au nouveau premier ministre de supprimer ces ministères. Ministère délégué. Cɛ tubabukan min sirɛni to i b'a dɔn a ko di ini ministre délégué sans envergure. A jɔda tɛ yen. Jɔda de tɛ yen. Mercredi prochain. Il y a pas de place. Que ce ministère soit supprimé. N'o tɛ dɔ bɔra ka fara an ka wari bɔta ka fu falaki Amadou Konare k'a dɔn o latukɔlɔn gasa a n'o dakabana mobili don a n'o wusulanzan ministre bɛ taa nin yɔrɔ in na o girin ka jɔ n'o essence jeni o fana ye dɔ kɛ. Il marche sur Ikasa Mayiga. nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ la sirɛni kɔnɔ a ka bi bɔli la. karamɔgɔ daba tungura Nouvelle Horizon dɛnba awa i k'a dɔn baba Danbɛlɛ baba ye sɛbɛn kɛ baba ko i k'a dɔn karamɔgɔ daba tungura a ka ca Ala fɛ n'i y'i bolo sin yɔrɔ min na tile bi bɔ yen an y'a fɔ yan o min ye Conseil national du patronat CNPM i k'a dɔn k'a fɔ e ko maa fila min tun kɛlen don k'a kɛ kunkolo fila bafila kelen e ko bafila in laban ma fara fɔn sabula min ye Mamadu Sinsin Kulubali Amadu Di Jaaje Sangare u y'u fila ta u sen ma k'u bali ye i k'a dɔn ni kana ni u ka lotɛli batigi Musa Dek Bali a ma ɲɛ mais comment Musa Dek Bali retire ça a ma ɲɛ mais sages sigira ka bureau sigi consensuellement e ko k'o ma ɲɛ yede a ma ɲɛ u y'an fa a ko ni aw fila ma bɛn a la i k'a dɔn aw fila bolo bɔra karata wo fɛ Amadu n'u ko a ma Jaaje Sangare Mamadu Bada Sinsin Kulubali i k'a dɔn u ye karaw kɛ ɲɔgɔn na u bi ɲɔgɔn bɔgɔse i k'a dɔn fo da bi taa suwa k'u gɛn gendarmew bi tile i k'a dɔn taa ni ka segin na patronat da la gogoro kura bi don u b'o walo pow gogoro kura wɛrɛ bi na u ko sa nin ko in mɛ cogo min na an ka i k'a dɔn maa kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw sigi
mun mina kɛ waati latɛmɛ maaw ye olu ka jateminɛ kɛ ka sigikafɔw kɛ k'a lɔjɛ i k'a dɔn ka se ka jɛkulu kura sigi jɛkulu min jɛmɛ n'o bɛna ko in gɛlɛya duga i k'a dɔn k'a fɔ o kow daminɛna talibaw kɛra a ma ɲa min kɔ minnu tulo ka ja i k'a dɔn an ka jɛmukaw na an y'a fɔ ko lotɛlibatigi dɔ bɛ u b'a fɛ ka n'o coko yɔrɔ i y'a lotɛlitigi dɔ sa o y'a dɔn sisan k'a to min Musa Dɛgi Bali cɛ jɛma in de don wa ale de don u y'an fa Nam an kun ɲɛna ko dɔ in don ala muru janga in kɛ a kun ka ko de c'est comme a kun k'o de wele t'a da don nin na o oh il a raison il a trop de choses à faire Nam sɛbɛnnikɛla ko min ye k'a dɔn k'a fɔ awa soya gɔlifa ale min tun ye jɛkulu min tun bɛ o ɲɛmaa ye e ko ma don ka bɔw kɛ dibi la ani dugutilaw fɛ bɛnkan nana kɛ fɛn min ye o de filɛ koyi maaw balila min na min ye Musa Dɛgi Bali o nan'o de ta ka sin k'o kɛ conseil national du patronat a ɲɛmaaba ye e k'a dɔn min yɛrɛ kɛra balinanko ye awa maa caman bolo nka maa minnu bɛ yen n'o y'u disibaw dama ye misintigiw de bɛ ɲɔgɔn fana ni futura ye a ko donna doncogo ni bɔcogo mun na olu de b'a kalama ye anw minnu bɛ yan anw y'an don yɔrɔ jan fɛ an y'a ye nka min kɔni jɛlen don o ye k'a fɔ awa Musa Dɛgi Bali ale sigira wa a ma kɛ dogo la dɛ a kɛra kɛnɛkan sigili ye san 5 Mali sebatigiw n'a nafolobatigiw ni jɛmɔgɔbatigiw les opérateurs les économiques olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa de do bi i k'a dɔn a sigira wa a bɛ fɔ min ma ko bureau consensuel n'o ye an bɛnn'a kan i k'a dɔn an ka nin don a la maa 11 olu de bɛ bureau in kɔnɔna la olu de bɛna kɛ sababu ye ka i k'a dɔn patronat a baaraw n'a magoɲɛw ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko a kɛnɛ kan u ye kuma di Musa Dɛgi Bali yɛrɛ ma koyi a nana kuma ta a y'a jira k'a fɔ kɔntan bɛ sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya bɛ wa i k'a dɔn danaya min nalen filɛ kan ni kɛra bonya ani karama kɔnɔ diɲɛ mɔgɔbatigi minnu bɛ Mali la a bɛna a ka baara bɛɛ lajɛlen bila olu ka nafa ani jamana ka nafa i k'a dɔn o kɔnɔna la a ko maa o maa bɛ yen k'i ye diɲɛ mɔgɔbatigi ye u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka taa yɔrɔ jan fɛ wa ale tɛna maa fɛrɛfɛrɛ ka bɔ maa na dɛ wa u b'a da jamana faamaw tulo kan k'a fɔ gɛlɛyaba de tun bɛ CNPM kɔnɔ wa nin y'o gɛlɛya dugalen ye ala ni masa Aramani sababu ala ni hakili ɲumantigiw sababu o tuma u bɛ dugawu de kɛ sa ka fɛɛrɛ ni wulikajɔ bɛɛ kɛ nin ɲɔgɔn na gɛlɛya wɛrɛ kana na i k'a dɔn coko yen bilen u disi b'a yɛrɛ dɛmɛw kɔni tun b'a kɛnɛ kan dɔw bɛ tɛgɛrɛ fɔ nka dɔw ɲɛ kumulen nka yɔrɔ kamera tɛ tɛmɛ fɛn na i la nali jalen maa mun na olu tɛgɛrɛ fɔcogo ani minnu mɛn ka musolaka tɛgɛrɛ fɔ an ye nin miɲɛ sama ka bɔ jama na kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Ela Amadou Diadje Sangare Ela Mamadou Sisi Kulubali out Amadou Konare kono dabulu jafla olu ti se ka ɲɔgɔn ɲɛ fiyɛ Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don fasiri kɛba a fɔ de ko AM Touré a ye jɔ an ka sama Amadou Konare b'a sɔrɔ a balana n'an bɔra i k'a dɔn juraw ko kɛnɛ kan an bɛ taa kɛnɛ wɛrɛ kan min bɛ juraw ko fɔ Amadou Konare k'a dɔn a ma balan ɲɔgɔn sama ma y'a la gɛlɛya ma y'a la mankan ma y'a la Amadou Konare k'a dɔn CMC CMC i k'a dɔn min ye Bamako délégation sigili minnu bɛna kɛ Bamako ɲɛmɔgɔw ye sibiri tɛmɛnen i k'a dɔn o ko de tun bɛ sen na Amadou Konare k'a dɔn Mali région bɛɛ lajɛlen ka sigili kɔni i k'a dɔn o de b'a ka kɛ dɔɔni bureau ba sigilen kɔfɛ ni bɛn kɛra sɔn kɛr'o ma Amadou Konare k'a dɔn ayiwa min ye centre international de conférence de Bamako CICB yɔrɔ bolofara min bɛ a yɔrɔ n'u k'a ma salle de presse Amadou Konare k'a dɔn an dafalen tun bɛ yen sɛbɛnnikɛlaw ko kuma min ni bɛɛ lajɛlen nana juraw nafolotigiw bannaw milliardaires Amadou Konare k'a dɔn jama dafalen i k'a dɔn tabalen nana gosi ni ka ɲininkali kɛ kɛnɛ bonya n'a karama tun bɛ CMC président yɛrɛ bolo min ye Bakisima Sila ye Amadou Konare ka taa se a ka bureau maaw dafalen sɛbɛnnikɛla ko baaraw ani ko ɲɛnabɔli ani ka ko sigi senga o ɲɛmaya tun bɛ premier vice président bolo min ye Jean Dakwa ye Jean le parfait Amadou Konare kuma min ni kɔrɔfɔw bɔra ka bin maa kelen sɔsɔli ma y'a la taa kana ma y'a la an ka ɲɔgɔn sama ma ye Amadou Konare i k'a dɔn kɛra banabakaw ka député min ye Basi den ye Nfa Sɛnbara Amadou Konare kabini a kɔni fɔra k'a fɔ candidat min ye Nfa Sɛnbara ye min kɔni ye ɲɛkɔrɔmacɛ ye ani taa ka segin Amadou Konare hali n'o y'a sɔrɔ ŋunuŋunu kun wulilen don bɛɛ lajɛlen ko an sɔnna a bɛ fɔ o de ma tubabukan na consensus Amadou Konare k'a dɔn cɛ fara muso kan maa ma bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye ni Nfa kɔni don i k'a dɔn anw jɛnna n'a ye ni Nfa don anw b'a kɔ
Amadou Konare k'a dɔn va taara ka kɛ Bamakɔ district i k'a dɔn ayiwa CMC ka bolo fara a ɲɛmaa ba ye maa 7 i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn gasa minnu kɔni bɛna Bamakɔ baara kɛ kuma min abani taliba na basi den va Sembara Amadou Konare k'a dɔn i kun bɛ nisɔndiya ye a yɛrɛ ɲɛ kan a nisɔndiyara a munyamunyara i k'a dɔn a nana jira ɲiningalikɛlaw la sa a ko jɔnwala nin ye bonya ye bonya min n'a fanga ka bon kosɛbɛ sabula ni ɲɔgɔn na danaya ka ta ka da i ka jamana kɔnɔ a ko b'a jira k'a fɔ ayiwa min ye juru de ye o don de di suye la sabula baara min kan ka kɛ juraw ani nafolotigiw i k'a dɔn u ka nafa ni sɔrɔ kan ka jedi CMC bɛ jɔyɔrɔ min na jamana kɔnɔ i k'a dɔn a dɔnnen don min ye wolomali ye min ye baara kɛli ye o tuma Bamakɔ délégation CMC ni o bi Bamakɔ yɛrɛ kafo kɔfɔ min ye président ye o kɛra basi de ye min ye Banamba député va Sembara sɛbɛnnikɛla ko a ko ko kɔni nana kunjɛ sa bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara va Sembara a y'a jira k'a fɔ kalifa kɛra a ma a ko k'a daminɛ o sibiri don kelen ale ka bureau mɔgɔw u ni wulikajɔ de bɛ ɲɔgɔn na sa dɛ u ni cɛsiri de bɛ ɲɔgɔn na sabula dana ye koba ye dana ye fɛn ye fɛn min ayiwa n'a sandaramani o bi ye i ka baaraw ani ka kɛwalew la o tuma Bamakɔ kafo o fana ka ayiwa délégation o sigira o baara banna min ye premier vice président ye n'o ye Jean Dako ye Jean Dako a y'a jira sa k'a fɔ hakaja u kana ayiwa gɛlɛya t'a la sabula olu yɛrɛ minnu bɛ bureau ba la dabali ni fɛɛrɛ fɔ kan ka tigɛ n'u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min CMC yɛrɛ ka se ka balo ni ka ɲɛda kura bɔ a ko olu fana labɛnnen don kama nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don min ye ayiwa AM Touré ale ka fasiri don tabarikala karamɔgɔ Daba Tunkara arc-en-ciel te premier Zara Zara m'bo premier mi ka Koima deuxième mi Ramadou Konare mbala cogo bedi karamɔgɔ Daba Tunkara min ye kunnafoni sɛbɛn arc-en-ciel min ye k'a dɔn k'a fɔ awa Jibril Jalo Jibril ye sɛbɛn kɛ Jibril ko a bɛɛ n'a ta ni maa dɔ ma i jɔ i cɛjɔyɔrɔ la Mali ministre so dagayɔrɔ la n'o ye cité ministériel ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ e ko yen tɛ ɲini ka kɛ mobili kolonw jabala ye wa sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ baara o baara bɛ kɛ Mali la a bɛɛ lajɛlen bi dabɔ maliden lafiyali ani baara yɔrɔ lafiyali kama nka maaw ka kɛwale de bɛ kɛ sababu ye ni k'a ko kɛ kolankolon ye ni ka kojugu bɔ a ko kɔnɔ a ko ni hakili b'a la min ye k'a dɔn cité ministériel waati min na Amadou Tumani Touré bɛ jamana ɲɛmaaya na a ka tigɛdi ɲuman i k'a dɔn ni jamanaba dɔw ye olu kɛra sababu ye ka ni lahawta yɔrɔba in jɔ ni k'a labila an ka jamana ye ɛlɛ ni ministre sow ka bɔ colo la Bamakɔ sigidaw ni sigidaw u ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen an ko min ma cité ministériel sɛbɛnnikɛla ko o de nana ni nin yɔrɔ kofɔ ta nin ye nka ministre so wo kelen b'a kɔnɔ a yamaruyaw dira k'a bɛɛ lajɛlen lafiya ni ka mobili jɔyɔrɔ ni moto jɔyɔrɔ hakika dilan bɛɛ la nka sɛbɛnnikɛla ko n'i ye donna cité ministériel kɔnɔ bi e laban i n'i ka mobili da i kun ni ka yaala n'a ye k'a sababu kɛ bolimafɛn jɔyɔrɔ tɛ sɔrɔ nɛgɛso moto ha ka ja mobili nin si jɔyɔrɔ de tɛ i k'a dɔn magoɲanaw bolo bilen k'a sababu kɛ kɛwale cɛjugu dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko o ye mun fɛn ye min ye jamana yɛrɛ ka cɔala mobili minnu bɛ yen dɛ i k'a dɔn olu dɔw nalen don jɔ kangara parking la san 2 san 3 ha ka ja san 4 i k'a dɔn gɔngɔn kɛlen k'a fa ka nalo daw kɔnɔ min ye so dɛbiw ni kɔjata koliw olu kɛlen don k'u fa ye wa i k'a dɔn jɔyɔrɔ tɛ maaw bolo bilen sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka kɛ cogo di i k'a dɔn parking kɔrɔ de ye maaw ka n'u jɔ yanni u ka magoɲɛw ka tɛmɛ u ka taa n'u yɛrɛ ye nka ka sin ka taa parking fa mobili kɔrɔw tiɲɛniw na i k'a dɔn min mana na n'a ta ye o b'o fili ka bɔ a bolo i k'a dɔn k'olu to yen ten san 2 san 3 a ko nin kɛlen don ka kɛ mangoya ba de ni kamanagan cité administratif kɔnɔ bi sɛbɛnnikɛla ka fɔ la olu yɛrɛ de yaalala ka taa hali maaw ɲininka cakɛlaw tɔɔrɔlen nka u tɛ se k'a fɔ a ko e min ma na i ye chef de cabinet ye wo i ye i k'a dɔn magoɲa gansan na ye wo e de bi tile munumunu na i k'a dɔn cité kɔnɔ i ti mobili jɔyɔrɔ ye k'a sɔrɔ parking hakikaw bɛ yen nka a bɛɛ falen don mobili kolonw na sɛbɛnnikɛla ko ni mobili minnu yɛrɛ jɔlen u jɔkun ye mun ye yala u tiɲɛnen de don bɔgɔbɔgɔ wa n'u tiɲɛnen don fɛɛrɛ tɛ sɔrɔ k'u ta ka bɔ yen wa jate y'a jira k'a fɔ dɔw fana minnu
n'u ta cambali fili ka b'u bolo ɛlɛ ni n'o jɔlen mɛnna a n'a fɔ k'o ka d'u ma réforme na o bɛ se ka 200 sara ten o mobili ka d'u ma o bɛ se ka taa o labɛn k'o jɛ ka sɔrɔ ka usanbayi kɛ n'o y'an ka sigidaw kɔnɔ jamana de bɛ tila ka wajibiya ka million 200 wɛrɛ bɔ ka t'o don mobili kuraw la ka o di nin département ma ten gansan bolo sɛbɛnnikɛla k'o kuma a ka lajɛ n'o tɛ i k'a dɔn ko hali mobili kolonw toni nin yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ jihadisiya wale sababu ye sabula bamanjiw bɛ se ka na don mobili kolon ninnu na ka kow k'a kɔnɔ ka jateminɛ bɛɛ kɛ minisiriso kɔnɔna la o kuma ci fɔlen filɛ dɛ minisiri ɲɛma a ka danganiya ta joona joona mobili kɔrɔbaa wo a minnu jɔlen don ka mago b'u la k'u bɛɛ labɛn akademiw bɛ yen dɔgɔtɔrɔsow bɛ yen olu mago bɛ mobili la ni minisiri ti a yɛrɛ sɔrɔ ɲuman min kɔnɔ u ka n'o di dɔgɔtɔrɔsow ma olu ka baara kɛ n'a ye o kuma kunnafoni filɛ an ye min mɔ arc-en-ciel la a ka bidon bɔli la Amadou Konare Baraje te fali tabashiya ye Amadou Konare mbe boni sebe mi nu kama ko le challenger sebe bura bi ko ma bla bolila ni a bolu ko shiye bakile keme woro ani muga ani nani nye Amadou Konare ma mi nye fasili ke atwa de ko Bouakari Idrissa Jara Bouakari Idrissa Jara ko nga muso ko nyena bora atwa e waru ko ya madam ne ba Amadou Konare ikado wari jete wari buni wari marali afo bangiu jamana in bangi ba kacan Amadou Konare mi fana bi jate jamana in bangi ba fe o ye BMSI u kan ɲwanye siyɛ 80 ani 1 min ye bangi tigiw ani bangi ɲɛmɔw ye u bi fara ɲɔgɔn kan ka san jate bɔ Amadou Konare k'a dɔn n'a sɔrɔla ɲɛta satira gɛlɛya minnu bɛ yen da bɛ don bɛɛ lajɛlen la ayiwa ni k'a ɲɛfɔ Banque Malienne de Solidarité Amadou Konare ikado kana matoro no fora bangi njubaju e cheye min ye flaye Amadou Konare kado dangoroba de ni bank ado kamini bangi nye biro sabaye fo katangi nyininga emeblu jo aywa aseila afoko babali ba ale de bangi njutge nyononga dode non il est de mouch Amadou Konare akika do babali ba kile teble sebele kala ko akika do furuba bara yo ye do ba tutige ika do be temenaye minumba kuna bi ika do fana bi chesiri wuli ka jola ko imbunya na karama pumbe awa minye conseil d'administration nyema bulu ode makura uka mako ye ya Ag Mohamed Ali Amadou Konare kuma minu ye bangi sebo bokatu ka jete ulaje wuli ka jo minu ngera ani bara minu ngera Amadou Konare do ya sebenfura belejele bo ninga ta sebe koroto mami nu ye sekesegelu ke kanyo nyininga minye commissaire au compte Amadou Konare ka don aywa arrêté ministériel e ka don ani wuli ka don minu ngera e ka don jate minu be o fana na ni dadula ko sebe koro feze Amadou Konare orobe minye conseil d'administration ani barakala nyema minu be belejele tege wara Amadou Konare ni tege fole ye awon fulo kuna a cara de wallahi Amadou Konare orobe min ye bangi nyemo ye u ka aywa wasa anu ka hakili dumanya Amadou Konare ka do yo jira sabula ma se ka dala ka fo bangi kum se ka ni zoro ke Amadou Konare ka do jamana nye gela chama zoro ka danyo anga sedawo ka koli Amadou Konare ka do nye yere gelera aku wati temene na minye awakalo woro minye milliard bakile ani bishegiye san 2021 Amadou Konare milliard bakile ani milliard kemeni biuro vlani kele Amadou Konare ka don utara ke sababu fenga faraka sabula milliard bi konondo ani kele o de kera soro ninge abo bangi mi zoro ka dakena ka tadara Amadou Konare ka do dabaliti mabulu ferete mabulu mami ni ta nyedon ke bi se kan nyu an soro ke o de la bangi ika don uye fuli ani tanuta ka nyeshi directeur Bama Koita ana genyon Amadou Konare obi chesire ni wuli ka jo mina wasa bangi nga joro chama zoro jamana kono uyu dadu bele jelela soro ni soro mingera ani war mi ikadu no duna Amadou Konare ani do farala nafasira uka yoro minu na udasiru bema ako aywa bangi koni tanuti se ka ke abara soro de ko ako jongala BMSI ikadu mali kono ya Amadou Konare ikadu bangi minu minga na yala abu lufe ikadu nyema ya ikadu ani hakli dumanya
fana i k'a dɔn a bɛ fara o banque fana kan o de la bɛɛ lajɛlen tɛnɛ ni ta ka banque in sɛgɛrɛ o la min ye wulikajɔ ye ɲɛmaa kɔni n'o ye banque directeur ye a y'a jira k'a fɔ ale n'a cakɛɲɔgɔnw nin kɔni de ye dɔ ka fara a kan sabula n'i ko maa baara ɲɛna i ye ko ɲuman kɛ o kɔrɔ de hali bi i cɛsiri i ka dɔ wɛrɛ kɛ ninnu ye sɛbɛn ye Bouakar Idrissa Jara ka fasiri don an ye min b'o le challenger kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a tun kɔnɔ waati ale sera